Flebagaw fo ni tan no be kata aw kelen na bela jeli yoro kabiya no fo aw sigoro la ka da jiro la ka fa ka be ka mali kuna fo ni point tv de laje ni wakati na ambe ko flekene kono ko flekene na nye jamu kan to me na yere jamu kan ye aban hakili ji anga korole chamana an kelen no ka munu bla na muta bala sinima siningene u be se ka yelama ka ke fen chama nyumai anga hadama de yama o hukum kono bi an wulla katama an sera kamalen flama nin kamalen flam anu bina je ka masala ka don ka fo ja kunu o fendo kuma bulu ni yayi ni songoyalen do abila ni sondia femindo adante ka klonge ka yela dron femere ba kono mini kloni yela dronte o fen jumen ladilikan be sura kono misaliya be sura kono nga be nyene jedi ko fo many diamond gidai netina chama fo de mbeda ni ronina ma fla be plateau kambi mena dam na nkini fe kata no ma fe malma ge ni nyankuma abalwa ko de bashi fo itila do so ngodu bashi fo iti alhamdulillah bisimila anga kena kono sa adiara nyako jugo ibe se ka ito ni jamu fanye wona to Musa Kulubali bisimila sa anu mambulo fe ma flana be o fena ya mbal make ni nyankuma ba ko di bashi fo itila bashi fo tenela o jarani merci ito ni jamu. Bon, je m'appelle Fidel Sossou, je suis béninois basé au Mali. Ama fo fena yi eki bisimila bitande no ya de ni bomana ngai photo bi adunte ne bomana ngai ngo Musa anya wole kana anga baruke ko tulunga na sobeche sobe kana tulonche manifi mana ke chugo ye menye yode mate menye iteseka koyi amena baruke femi kambi tuwa ukangona ne ba me uba foko marionnette menete adona soro ni to were bala bamananga na ubi na soro ni to were bala kan were la e be se ga ne bo filawla okay me to m do ala we marionnette wa na zara kai no bolion ko ala bamananga na nanga mafo fona ya fungo wokloni ya Musa wokloni ma do so ngona ya no oche menga ale fem fina ni wokloni bolion ali wokloni d'accord ote bashi kanini ambal ma ke fem ale nana bara in kono chugudi. OK. Bon, merci pour la question. Bon, tout d'abord, moi-même, je suis artiste dans la famille. Mes parents sont des artistes. Et puis, moi-même, j'ai décidé un jour pour que, bon, il faut que moi aussi, je fasse ce que mes parents, mes grands-parents, ils ont fait. Et ça aussi, moi, je suis rentré dans l'art. Voilà. D'accord. Donc, Abina fo ni soro sokono. Tes parents le faisaient. Oui. Donc, il y a ta tien. Oh, mais où mène marionnette ko kele ndekewa ou bien ils faisaient autre chose? Ah non, eux, c'est les artistes, c'est les chanteurs, les chanteurs. Ah, ils chantaient. Ils chantaient. Bon, moi, je sais pas, ils chantent, mais bon, je dis bon, je peux pas. Bon, avant de commencer la marionnette, je suis à Cotonou, au Bénin. Et mon propre travail que j'ai fait la coiffure. J'ai fait la coiffure, j'ai mon atelier. Et puis,
Un jour, il y a un groupe qui est venu dans notre quartier. Quand je joue le djembé, ça m'intéresse. Un jour, je suis parti là-bas. Bon, est-ce que je peux travailler avec vous? Bon, ils ont accepté. Bon, c'est là-bas que j'ai commencé en 2005. 2005 au Bénin. Donc c'est là-bas que j'ai commencé. Avant, bon, je ne fais pas marionnette. Je fais la danse avec les chasses. Les bois que les deux montent là. J'ai fait ça. Et après ça, bon, 2 ans comme ça, il y a un marionnettiste qui est dans le groupe. Moussa, fidèle année ale ka kuma mesano ale ko kale ya soroso ale ar soroso ale masa ko be dongli de da mais ale isra me fara o marionnette ko e ka sababu ka je nyogon doy sino akum fe wora ke mini marionnette ko te kilini Moussa era nana bara ngona chugudi o ni gal jarani ne nana bara ngona chugumna 2012 ne ni fidèle nyogon soro Segu c'est festival ka bara do la o kun ye donde bon ay ulu nana ko mdongela an fana tara yi ko mdongela ay ɲɔgɔn sɔrɔ ye bon ko nana ay ɲɔgɔn dɔn bon a ko ne ma k'a bɛ bara in kɛ a ne ko kan ye mais an tun bɛ so ka wagati mais olu tun bɛ Bamako yan kɔfɛ ne nalen Bamako yan 2013 2014 o y'a sɔrɔ relation ma ɲɔgɔn cɛ ka ban don dɔ la kan ka marionnette joueur de la marché fila nana bon ay sisan marché fila na se ka fila bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ bon a ko muso ko ma ko yalama ko parenti t'a bolo wa élève t'a bolo wa a ko tiɲɛna élève t'a bolo bon muso in ko f'a ka jija ka mɔgɔ dɔ ɲini k'a d'a ma pour que ka denmisɛnninw ɲɛnajɛ bon an yɛrɛ tɔɲɔgɔn dɔ bɛ ko Tibo a y'a fɔ o de ko non k'a ka ne wele ko ne hakili ka d'u la dɔɔnin ko ne bɛ se ka dɛmɛ n'a ye a ye ne wele ne yɛrɛ ko ne se ka baara in kɛ an taara sɔgɔmada fɛ ne taara fɛ yen an y'a daminɛ dɔɔnin ne tɛ ka se bon a yɛrɛ ko est-ce que ne bɛna se bon kɔfɛ ne pause ta an ye dumuni kɛ après ne ko bon n k'a ka di ne ma tuguni n k'a lajɛ bon ne y'a lajɛ dɔɔnin a commencé ka na dɔɔnin fo yanni wula cɛ ne sera ka ko dɔ k'a la a ko ne ma ko dɔ ko ne taara ko ne bɛ se k'a kɛ bon o dugusɛjɛ ne talen ne kɔni ne sera ka n débrouiller la dɔɔnin Musa dɛ i jɔ ta aw ye nan jumɛn de don jumɛn avant que ka se ka a kɛ e ye dumuni jumɛn de dun ayi non bon o yɔrɔnin tɛ ne ka baara parce que a bɛ se ka kɛ i ye nan min don o don peut-être o nan in kun y'i ka plat ye bon n kɔni cɛ la dumuni kɛ bon fɛn in a y'a jateminɛ de ka yɔrɔnin kelen ka si a ma nɔgɔn bon ko n mɛnna k'a jateminɛ de dumuni kɔlen de kɔ a commencé ka faamuya n fɛ dɔɔnin bon kɔngɔ yɔrɔnin kun tɛ sa nka a bɛna fɔ komi fɛn m'a faamuya dɔɔnin a mɛnna ɲɛkɔrɔ n y'a faamuya dɔɔnin bon an ye baara in kɛ o cogo la a ɲɛna a ko ne ma ko sisan ko min don ne bɛ fara ale kan an bɛ to ka baara in kɛ fo bi an farala ɲɔgɔn kan depuis 2013 an commencé ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ fo bi tabarikala ala ka na nafigi don an ni ɲɔgɔn cɛ ni marionnette ko min filɛ nin ye ka se ka a yɛrɛ kɛ mɔgɔw ka bɔ a ko kalama a nana wagati min kɔni an tɛna se ka fɛn fɔ o la parce que an ma bɛn ni an tulomasamaw ka temps ye mais n'i y'a jateminɛ maakɔrɔw ka fɔ la kabiri Moribo tile la a fɛn in bɛ Mali kɔnɔ mais mɔgɔw ka se k'a lakodɔn yɛrɛ est-ce que Fidèle e bɛ dɔɔnin dɔn o la bon pour Mali aussi bon je peux pas dire c'est telle année que marionnette est venue au Mali sinon je peux dire marionnette ça y est au Mali depuis des années mais les gens beaucoup de gens ne connaissent pas son valeur tu vois si c'est au village comme Maracala ainsi de suite là les gens ils connaissent son valeur et sa valeur tu vois mais à Bamako ici beaucoup de gens c'est maintenant que les gens commencent par découvrir ce qui c'est marionnette tu vois d'accord Musa e bɛ se ka dɔɔnin fara o kan ou bien an bɛ tɛmɛ bon yɔrɔnin na marionnette ka lakodɔn yan kosɛbɛ kɔni a kɛra a bɛ se ka kɛ 2013 kɔni ne y'a dɔn a fɛ ka ɲa bon 2013 an ye yɔrɔ caman kɛ bon n'an jouera yɔrɔ la i yɛrɛ b'a dɔn yen mɔgɔw la k'a fɔ k'u t'a dɔn yɔrɔ dɔw b'a dɔn yɔrɔ dɔw t'a dɔn mais wagati a tun ma caya ka se bi ma bon bi kɔni tiɲɛna a cayara parce que marionnette kɛra min bɛ Bamako groupe min bɛ Bamako a bɛ ɲini ka 3 ou bien 4
sisan kɔni a bɛ ka lakodɔn yɛrɛ mais baara in kɔnɔna na Fidèle, il y a des difficultés que vous avez rencontrées. Ah là, merci beaucoup pour cette question. Là, ce qu'on a vécu dans Marionnette, c'est pas facile. C'est pas facile. Si tu n'as pas de courage, tu ne peux pas continuer jusqu'à aujourd'hui. D'abord, moi, j'ai continué Marionnette au Bénin. Du Bénin jusqu'au Burkina. Au Burkina, au Mali. Et je suis quitté avec Marionnette au Bénin. Commence pas à jouer sur la route jusqu'à venir au Burkina. On était deux. Bon, aujourd'hui, maintenant, mon deuxième, lui, il est rentré au pays. Donc, on ne commence pas à jouer de Marionnette au Bénin jusqu'à arriver au Burkina. Au Burkina, on a participé au Festipaco. Là-bas, après, il y a un Malien qui nous a vu que c'est que nous, on est là. Si on est venu au Mali ici, on va beaucoup gagner. Bon, il a pris notre contact, nous aussi on a pris son contact et puis c'est comme ça. Bon, on a fait 3 mois au Mali et au Burkina. Et en venant, on l'a appelé que bon, c'est comme ça, on arrive. Il dit qu'on n'est qu'à venir. Bon, on a pris la voiture pour venir, arriver au Mali, on appelle le monsieur, répondait. On appelle le monsieur, répondait. On ne sait pas c'est comment. Bon, nous aussi, bon, comme on est dans la voiture, bon, on s'en fout. Ça fait qu'il y a Marionnette avec nous. Avec Marionnette, tu vas manger. Donc c'est là-bas, il y a un monsieur qui nous a vu. Il est à Nyamakoro. Il s'appelle Camara. Son nom de frère c'est Camara. C'est lui qui nous a vu sur la route. Ok, mais vous faites quoi ici? On a expliqué le cas. Il dit bon, si vous appelez la personne, s'il ne prend pas, vous ne pas trouver la personne, bon, je vais vous indiquer ma maison, venez chez moi. C'est là-bas, à 18h, le monsieur, on appelle le monsieur, il dit que bon, prenez taxi, passez le numéro de téléphone à Tassman, il va l'indiquer. Tassman, on a passé le téléphone à Tassman, Tassman nous a amené chez le monsieur. On est resté chez le monsieur jusqu'à 3 mois. Là, c'est pas tout le monde qui fait ça. C'est pas tout le monde. Aujourd'hui, je le remercie pour ce qu'il nous a fait. C'est là-bas, bon, on a commencé à avoir notre communauté et puis c'est parti. D'accord. Moussa. Non. Bara la gɛlɛya tɛ ban ye gɛlɛya belebele fɔlɔ d'abord mɔgɔ min k'i ma k'i ka na u ka tila ka bɔ jigi kɔrɔ tuguni ko wele m'o sɔrɔ an bɛ kuku kɛ Kamara la k'a fɔ ko ani faso de ɲumanya parce que a y'a faso de kumabɔ a y'a faso de kunnawolo Musa e yɛrɛ bɛ baara in na i ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ a la Marionnette baara in na awɔ an ye gɛlɛya sɔrɔ a la mais Musa i yɛlɛla dɛ parce que baara in na an tun bɛ taa fo damandaw bɛɛ la bon n'an taara damandaw la i b'a ye radio dɔ b'an bolo an bɛ yala quoi sɔgɔma n'an wulila n'an ka sakiw bila o la Marionnette b'an bolo radio fɛnɛ b'an bolo n'an bɛ tɛmɛ o la an bɛ radio k'a la an bɛ Marionnette kɔrɔ aw yɛlɛ a b'a fɔ ni an b'a fɔ k'u bɛ dɔɔnin kɛ cɛ n'a muso a b'a fɔ u bɛ dɔ de kɛ a b'a fɔ k'u bɛ dɔ kɛ jɔlɔ a b'a fɔ k'u bɛ dɔ kɛ 100 de ko 100 a b'a fɔ awɔ donc n'u ye 100 labɔ donc an bɛ radio sigi sa Marionnette bila dɔn na i b'a ye olu yɛrɛ bɛ yɛlɛ ka yɛlɛ dɔ fɛnɛ bɛ tu a fɔ cɛ a ye nana ye yan an bɛ tila ka taa n'a ye ko joli o 100 don bon an tun bɛ yala ten damandaw la bon tiɲɛna an ye sɛgɛn caman y'o la mais i bɛ balo baara min na kɔni avant de commencer par i b'o kɛ quoi avant de commencer par Damanda bon moi que je connais pas encore connu Moussa bon nous on promet avec Marionnette à Bamako même au grand marché on joue Marionnette dans les grands marchés on fait tout mais Dieu fait que bon un jour on a créé un groupe bon c'est là-bas bon on a commencé à s'en sortir un peu voilà avant que j'ai commencé et quand j'ai connu Moussa c'est parti de là-bas aussi que allez, on a commencé à aller à Damada jusqu'à bon aujourd'hui bon, Dieu merci bon on va plus à Damada aujourd'hui et Dieu fait que bon on commence à gagner un peu et puis c'est pas les petits marionnettes seulement qu'on fait, on fait les marionnettes géantes aussi les marionnettes géantes et les petits marionnettes on participe beaucoup de festivals
Tout dernièrement, je viens de quitter en Suisse pour un festival en Suisse. Ah oui. Musa. Non. Ako amano ya de. Non, Kemo ube aw tagama sɔgɔma fo midi ou 13h. Musa, est-ce que jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ aw minnu bɛ nin baara in kɛ aw bolo wa i n'a fɔ n'aw bɛ faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye i n'a fɔ artistes bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min na dɔnkilidalaw ni fɔlikɛlaw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan cogo min komi i yɛrɛ bɔra k'a fɔ a bɛ groupe 3 bɔ Bamakɔ yan nɔ ou bien groupe 2 groupe 3 ni 4 ninnu est-ce que aw bɛ ɲɔgɔn kalama ne fɛ ko de ɲininkali an bɛ ɲɔgɔn kalama parce que groupe min fɛn fɛn bɛ jouer Bamakɔ b'an ka groupe dɔn bon an ka groupe kɔnɔna na an fila de b'a baara kɛ nka ni marché wɛrɛw nana ni mɔgɔw bɛ mɔgɔ wɛrɛw la pour que mɔgɔw ka caya maa min mɔgɔ wɛrɛw ta ka fara kan mais an bɛ yɔrɔ min na sisan an fila de b'an ka compagnie la fɔlɔ bon compagnie yɛrɛ tɔgɔ ye Woyi Gbaja fɛngɛ de don béninois kan tɔgɔ de don quoi Woyi Gbaja c'est-à-dire le soleil comme Yele. D'accord. Donc o kɔrɔ ye ko ni Baronnetu bɔra dɔrɔn Yele bɔra. Voilà, Yele. Musa, est-ce que Baronnetu ninnu n'an y'u filɛ conseil dɔ bɛ sɔrɔ a ko kɔnɔ? Bon, conseil min bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ ne yɛrɛ kɔni fɛ fo n'a kɛra nisɔngoya man ɲi k'i sigi k'i suma i kelen na bon n'o bana b'i la n'i y'ale ye o bana de bɛ ba dɔɔnin la. O ye conseil la belebele ye parce que bi adamadenya la nisɔngoya yɛrɛ d'abord o tɛ mɔgɔ si ka laɲini ye a bɛ mɔgɔnifin ka adamadenya tiɲɛ de n'i bɛ fɛn sɔrɔ fɛn min b'i la yɛlɛ o ye tare ye mais u bɛ kuma awɔ Marɔti aw bɛ kuma awɔ an bɛn'u bila kuma an bɛna kelen bila kuma na ka kuma awɔ a bɛna kuma yan cɛ de bɛ kuma wa muso de bɛ kuma bon cɛ le boss bɛ ale bɛna kuma boss yɛrɛ de bɛ kuma awɔ patron bɛ yan patron ale bɛ vesti la ale bɛna kuma vesti yɛrɛ la awɔ a tɛ vesti la sa mais a cɛ tigɛlen don dɛ o kuma na a ko man nɔgɔn mais Musa nafa jumɛn bɛ baara in na bon baara in na nafa min b'a la o ye n'i bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a la ni marché nana n'an taara la n'an ye wari sɔrɔ bon o y'a nafa belebeleba y'an yɛrɛ bolo wa nafa filanan o ye ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn i n'a artiste wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn dɔn a bɛ fɛnw tilan ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ falenw kɛ i y'a ye o ye nafa belebeleba yɛrɛ ye i y'a ye bon o bɔlen kɔ a la fɛnɛ nafa min fɛnɛ b'a la a b'a to i bɛ dannaya sɔrɔ i ka baara kɔnɔna na i y'a ye o nafa dama b'a la Fidèle denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u tɛ baara la n'u bɛ fɛ ka nin kalan kɛ k'a kalan sini ɲɛna u yɛrɛ ka se ka bɔ ka a manifester mɔgɔw ɲɛna fo mɔgɔw k'a fɔ ko nin ye Fidèle ka kalanden ye ou bien nin ye Musa ka kalanden ye ko bɛ cogo di? Là-bas, je comprends. Faut former les enfants. Ah, ok. Si tu as eu la chance pour former les enfants, si les parents des enfants veulent ou les enfants veulent les trucs comme ça, est-ce que c'est ton souhait, c'est dans tes projets ou pas? Non, sinon, moi-même, mon projet même, le jour à venir, pour avoir un centre, pour travailler avec les enfants de la rue, les orphelins, ainsi de suite. Ça, c'est mon projet qui est dans ma tête. D'accord. Allah ka konya. Amin. Allah ka ɲini fɛnw kɛ sɔrɔ. Amin. Bon, nin baara in kɔnɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ i ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn mais n'aw bɛ baara in kɛ i b'a fɔ fɔlɔ aw tun bɛ ka kɛ cogo min siradala ninnu na ni sugu kɔnɔna ninnu na damana ninnu na est-ce que bonyaba b'a la? Bon, yɔrɔ dɔw bɛ yen i bɛ bonya sɔrɔ mais yɔrɔ dɔw bɛ yen olu t'a dɔn i y'a ye olu t'a dɔn dɔw yɛrɛ don dɔ la dɔw yɛrɛ delila k'a fɔ ko an ka marionnette ko jo de don n'u ka n ko jo don n ko mais n ko wari ni jo de don i y'a ye ne y'o fɔ n ko wari ni jo de don bon a bɛ
a bɛ dɔw kɔni dɔw tu intéressé la parce que olu t'a dɔn dɔw b'a jo filɛ bon ne y'a ye n ta siyɛn tɛ faga la misi tɛ faga la an ta in kɔni a bɛ dɔn de kɛ dɔrɔn pour que an ka warimisɛnnin ka se ka sɔrɔ i y'a faamuya bon yɔrɔ dɔ bɛ n'i taara a bɛ diya olu ye fo dɔw b'a commandé i y'a ye bon a kɔni a ka di mɔgɔ caman ye caman ka tɛmɛ a man di min ye kan bon i b'a sɔrɔ a man di min y'a daminɛ na u m'a faamu mais après n'an commencera ka baara in daminɛ u yɛrɛ b'a ye ok u b'a faamuya i y'a ye sisan nɔ festival kɛyɔrɔ ninnu na a bɛ taa ani aw tacogo ani artiste wɛrɛw tacogo a bɛɛ ye kelen ye bon fo fidèle de bɛ se ka kuma o la dɔɔni parce que yen yɔrɔ bɛ fidèle de ka ne ka patron d'ale ye donc an bɛ ka patron de fidèle n'i taara festival la sa tu veux pas parler en français non vas-y en bambara y a pas de problème ici nous allons parler bambara ok i ka festival là est-ce que ou bi invité cogo min na c'est comme les autres artistes? Oui, c'est comme les autres artistes aussi. C'est comme les autres artistes. Mais les artistes, bon, les artistes chanteurs, avec les artistes comédiens, avec les marionnettistes, c'est pas la même. Voilà. Mais faire quoi dedans? Quelles sont les différences? Bon, les différences. Bon, je peux pas dire, bon, de toute façon, les artistes et comment je peux dire? De toute façon, considérer les artistes, les qui chantent, et les gens considéraient nous les marionnettistes comme ça. Voilà. Mais nous tous, on est ensemble, on fait des choses. Donc, dans ce cas, on va fouiller un peu artistes, à Béé Kiligné. Donc, on va beka bara kanu de bisi bara ke yɔrɔ la ka bɛɛ lajɛlen considérer ka kɛ kelen ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ bosi bɛ na ka na kuma fɛ bosi bɛ yan donc sisan nɔ kuma bɛ na tɛmɛ ni bosi de ni ɲɔgɔn cɛ parce que il faut que n k'a dɔn maliyɛnw k'a dɔn mali kunnafoni filɛbagaw olu fɛnɛ k'a dɔn bosi ye yɔrɔ jumɛn ka ye bosi ka baara ye mun ye bosi tɔgɔ n'a jamu et surtout a ka muso tɔgɔ fɛnɛ fɔ an ye ou bien muso mana bi muso nana bosi sinon ma f'i ye jata yala muso kɔ koyi non man ka kɛ minɛ yarɔ donc bosi muso bɛ yan jata yala muso kɔ dɛ donc an bɛna o de lajɛ sisan nɔ bi ta in tɛ nɔgɔya dɛ kanubagaw ne y'o de fɔ ɲɛna n ko mali kunnafoni na yan nɔ foyi tɛ yen nɔ ni hakilina jigin kow tɛ an ka kɔrɔlenw an bɛ se k'o sɔrɔ cogo di an bɛ se ka kɛ an yɛrɛ ta ye cogo di minnu tilala na an bɛ se k'a récupérer k'a gɛrɛ an na cogo di yalasa an ka sini ka sinikɛnɛ an ka hadamadenya a ka basigi ka kɛ an yɛrɛ bakun sago ye sisan an bɛ wele Musa an bɛ fidèle bosi bila bosi n'a muso bosi la sigi ayiwa sisan kɔni kuma de y'a yɛrɛ ban baro bɛ ne ni bosi de ni ɲɔgɔn cɛla la sisan bosi ça va? Awɔ ça va. Kan jumɛn bɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Ko de sa e ka ko bɛɛ ka ɲi yan. Mais giji. Non bosi bɛ giji. Ne ko e tɔgɔ? Ne tɔgɔ ye Mulaye Keyita. Mulaye Keyita? Awɔ. N bɛ sani aw ka dugu yɔrɔ jumɛn? An ka dugu o bɛ fɔ Manden Kita. Fo Manden Kita? Awɔ. Oui. Mais bosu ne ko e bɛ baara jumɛn de kɛ parce que bosu a tɛ da mɔgɔ la gansan quoi. Awɔ tiɲɛ. E bɛ baara jumɛn kɛ? Bon ne ye dɔnkɛla de ye. E dɔnkɛla de ye? Dɔnkɛla ka bosi. Oui n'an ka tɛgɛra f'i ye o la mais bosu muso b'i bolo i ye furulen don? Awɔ. Han? Ne ka madame ne nana. O tɔgɔ? A tɔgɔ Mariam. Ye a jamu? Ale fana Keyita de ye. O kuma na kuma banna maninka ko ya de mais a bɛ jumɛn de dɔn kɛ maninka dɔn wa ou bien dɔn wɛrɛ de? An bɛ balani de dɔn. Han? Awɔ. Balani kelen. Awɔ. Maninka kɛtɔ ka balani dɔn. E mɛnna a la kɛ? Awɔ n mɛnna a la. An tun bɛ Sikaso an fana mɛnna yen dɔɔnin o de y'a to an cira balani dɔn na.
descendre ola anti ke sena fois sien kele awo me jenu i jena na ye awo ah ça c'est les boss donc c'est ça amena minke ne be i ka balani lajɛ i bɛ pa min bɔ awo ne fɛnɛ b'a dɔn ne fɛnɛ bɛ kɛ e ka élève ye bi basi dɔ la basi foyi t'a la basi foyi t'a la n'i y'a baw kɛ n'a mi yɛrɛ sɛgɛn kɔni basi t'a la awo bosi o bɛɛ b'a la ka ne sɛgɛn awo a b'a la dɛ ye dɔ ma nɔgɔ o tuma e bɛ sɛgɛn yan ne bɛ sɛgɛn nka ne delen don a la de e delen don a la awo tabarikala mais bosi ka cravate a ma nɔgɔn dɛ awo cravate a bɔra sini o de y'a di yan n ye papa o y'a di yan oui awo d'accord donc sisan nɔ komi ko k'i bɛ balani de dɔn awo an bɛna balani dɔn ɲɔgɔn fɛ awo i kelen de b'a dɔn wa ou bien i ni ka madame de don bon n kelen m'a dɔn fɔlɔ kɔfɛ mais prévu bɔ ni n ka madame ye i yɛrɛ b'o ye awo prévu yɛrɛ awo a ye bosu tiɲɛ na a ko ma nɔgɔn donc sisan nɔ an bɛ taa fɛ kɛ awo n bɛ jigin sisan i bɛ jigin ka bɔ chaise awo n bɛ jigin ka bɔ chaise kɔnɔ non bosu i ta de y'a awo c'est que an bɛ ɲɔgɔn bolo awo an ka bɔ chaise kɔnɔ awɔ an ka bɔ chaise kɔnɔ ne fɛnɛ ka wuli yan awo i fɛnɛ bɛ se ka wuli i bɛ n ka pa kɛ cogo lajɛ o tuma na e k'a daminɛ fɔlɔ e bɛ taa ɲɛfɛ i b'a daminɛ fɔlɔ awɔ o ma jije balani k'a la
Ningo ngoni filɛ de cogo min na de famiyali caman sɔrɔ la ko la ne y'a fɔ jamukan daminɛ na ngo fɛn min do a bɛ mɔgɔ la yɛlɛ fɛn min do a bɛ hadamadenya tin don ɲɔgɔn na fɛn min do a bɛ mɔgɔyaw kalan barika da ka hali n'a sɔrɔ e futunelen sigilen do sisan nɔ ko ni karisa kɔni tɛmɛna yan wali ni karisa sera ne ma mɛ nin kɛ karisa la mɛ nin fɔ karisa ma n'a nana ni nin jɔr'i ɲɛ kɔrɔ yaro e na ɲina karisa kɔ sa dɛ o kuma na ni ye valeur dɔ ye an bolo an kan ka fɛn min ta ka don ba la an kana bila Musa kuncɛ kuma la folikan jumɛn b'i bolo kala se an filɛba jama ma ayiwa folikan min bɛ n bolo ka s'u ma f'u bɛɛ ni wula u ka duwawu kan an fɛnɛ bɛ duwawu ɲini u fɛ y'a ye baara in kɔni an kɔni bɛnna an garisɛgɛ bɛnna nin ma donc an bɛ wele kan di bɛɛ ma u k'an kanu an ka baara la u ka essayer fɛnɛ ka to k'an wele ka to ka marchendiw d'a ma fɛnɛ bɛ diya n ye u b'a ko tɔ sankɔrɔta u b'a ko tɔ sankɔrɔta d'accord o diyara n ye kosɛbɛ Fidèle émission sera a banyɔrɔ ma an bɛna émission clôturer folikan jumɛn de b'i bolo tout d'abord je remercie TV quoi Mali Kunnafoni. Je remercie beaucoup pour notre invitation. Et c'est que moi je vais dire que bon, alors où nous sommes là, nous sommes maintenant tout est Nyangami. Tout est Nyangami. Tout est Nyangami. Il n'y a pas marché. De toute façon, on va faire pour gagner les marchés maintenant. C'est ça, on demande à nos autorités et ainsi de suite. Et je vous remercie aussi pour notre invitation. Merci. A diyara n ye kosɛbɛ kanubagaw ayiwa ko nin tɛ kunbɔ n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen de diɲɛ kɔnɔ baaralankolon tɛ yen maalankolon de bɛ yen wa diɲɛ kɔnɔ baaranin tɛ yen maanin de bɛ yen nɔ donc bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ dakan de ye kow ye latigɛw de ye ni maninfin ye fɛn min kanu i bɛ kɛ o de kɛbaga ye ala ye nin kɛ Fidèle ni Musa ka baara ye o kɔrɔ ta ye k'a fɔ ko jɔnmaya ko don ou bien fɛn wɛrɛ don ou bien fatɔw don ou bien lagalagatɔw don non u b'a kɛ de yalasa an bɛ se ka ɲinɛ an ka susuw kɔ cogo min na an ka bonya ta ka u sɛgɛrɛ u yɛrɛ ɲumanna ko marché ka sɔrɔ bi ta tɛmɛnen kɔ ne b'a dɔn n'u filɛla ni jabaranin sanfɛ marché camanba bi sɔrɔ ala ka ko ɲɛ ami bon an bɛ bɔgɔla min fɛnɛ kɛnɛ kan an ka tabali décorelen don studio décorelen don animatrice yɛrɛ o fɛnɛ habillelen don a sababuya ye Mamɛd Traoré an b'a fo bɔgɔla baarakɛla ba de don ka wale ɲuman dɔn ko ala ka marché caman di a fɛnɛ kalekan de don ko Mali kunnafoni haminaku mana kɛ fɛn o fɛn ye bɔgɔlanko la ni Mali kunnafoni wulila su a bɛ wuli an nɔfɛ n'an wulila tile a bɛ wuli an nɔfɛ an b'a fo a ka o kaniya la ko ala ka marché caman nati ni masa in b'an ka jɔnya na ne ni aw kanubagaw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko filɛ kɛnɛ wɛrɛ la aw k'an bɛn